kunungo tarata la Mali furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ye Mahaman Mustapha Barki n'ale ye Niger pétrole kotigi ye bisimila yaasa ka se ka bɛnkan ani baarakɛɲɔgɔnyaw olu kun cɛ ka kɛɲɛ ni gasoil litiri 100 miliyɔn 150 ɲɔgɔnna ye min kan ka labila Mali ye. Ni kunnafoni ninnu lasera Mali masayaso ka communiqué siraw fɛ. A yirala k'a fɔ ko a taji bena labila énergie du Mali ka bolo de kan yaasa a ka se k'a ka baaraw wuli ko kura ye ka se ka kuran di Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Niger pétrole ministre ka fɔ la juru ka da juruko gɛlɛyaw binnen na min musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 200 ɲɔgɔnna la énergie du Mali kan. U dɛsɛra ka se ka kuran di jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O kuran kuntanya u kɛra jigilamisɛnyaba ye Mali jamanaden miliyɔn 11 ɲɔgɔnna bolo. Février kalo tɛmɛnen ninnu na Niger ye laseli kɛ k'a fɔ ko bɛnkan papier bɛ bolola ne bolonɔ kan ka bila a la ka kɛɲɛ ni gasoil ko ye Burkina Faso, Mali ani Tchad fɛ. Jamana minnu bɛɛ foroba fanga bɛ sɔrɔdasiw bolo ni waati in na. A jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jɛkuluba sigi n'a bɛ wele ko Alliance des États du Sahel. Février kalo tɛmɛnen ninnu na u ye dansigi kɛ u ka tɔndenya la CEDEAO kɔnɔna la. Novembre kalo tɛmɛnen na Niger fangatigiw ye tajibɔyɔrɔba dɔ kurubon kari min bɛna kɛ sababu ye ka u ka tajiw lase Benin jamana kan ka bɔ Agadem pétrole bɔ dingɛ kɔnɔ ka taa u ka jamana bayan fanfɛla la ni a baaraw ba kan ka lawaliya China National Petroleum Corporation CNPC fɛ n'o o ye Chine foroba fanga ka cakɛdaba ye. Niger foroba fangaw ye laseli kɛ avril kalo tile 13 waati la k'a fɔ k'u ye dolari miliyɔn 400 ɲɔgɔnna juru sɔrɔ chinois bolo yaasa u ka se ka u ka ni pétrole baara ninnu sanni feerew an'a labɔliw lawaliyaliw kɛ min daminɛna an filɛ kalo min na o daminɛ la min baaraw daminɛna an bɛ kalo min na o daminɛw la u jigi bɛ a kan ka se ka pétrole bɔ u ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni barigon 110 ɲɔgɔnna ye tile o tile min cɛla a barigon 90 ka kan ka feere jamana kɔ kan.